An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma. Bi ye ntɛnɛn ye avril kalo ale tile fɔlɔ ye bi ye san 2024 sunkalo ale tile 22 o ye bi ye k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ko aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila aw ka kunnafoni kɛnɛ kan Jani.ml FM an bɛ laseli kɛ ka bɔ Falajɛ Carrefour la. Amara Nuhun Keyita ale bɛ yan technique la yaasa a bɛ se ka a ye cogo min na bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ. Radio partenaires k'aw fana fo sɔgɔmada in na k'aw waleɲuman dɔn. Bi ye Pâques ye chrétiens ka sunkalo ale banna. O ɲɛnamayali fɛti o ye bi ye. An b'a fɔ Ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ. Min ye chrétiennakaw ye k'u joyeuse Pâques. K'Ala ka san wɛrɛ Pâques yira an bɛɛ lajɛlen na. O Pâques ko hukumu kɔnɔna na an b'an to yan ka min ye Banankɔrɔni Dara k'ale fo. Yirimajɔ Lasida an ka foli bɛ se ale fana ma. Ka Jarani Satigi fo n'o ye Satigi Siribe ye. Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ a kɔ ka Sori Kɛmɛso fo a n'a balimaw n'a sinjiw bɛɛ lajɛlen. Monsieur le maire Sori Jakite kɔna maire kɔrɔ k'an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn. Siriman Bacili commune 4 maire an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn ale fana ye maire y'a kɛ commune 4 na. Ka Cɔrɔnɔ Umar As Jalo fo les jeunes k'an ka foli bɛ s'a ma min ye Tanti Jaba ye k'an b'a fana fo k'a Siribe Asan. Ka Bamako cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo. Sɔgɔmada in na Amara an na président ka laseli lase maaw ma Pâques ko kan. Nka an ka kuma faamaw bɛna tali kɛ mun na AIM ko min ye déclaration min kɛra kunu parti politique mɔgɔw fɛ. Gamu ale bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka sigi ka fɔ min kan ka kɛ jamana kɔnɔ k'o labɛn ni baaraw kɛ ani fiskaw fɛ yen. A ye donbolo fana kɛ mɔgɔw ye. Malien dɔw fana bɔra Algérie ka na o ko bɛ cogo di ale ni jamana kibaruya tɔw an na ninnu de da maaw tulo kan bi sɔgɔmada in na komi n y'a f'i ɲɛna bi ye Pâques ye furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ko nin marisi kalo tile 31 k'o bi bɛn chrétiens olu ka Pâques fête ma n'o kɛra kunungo k'a b'a ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin u ma. Chrétiens minnu bɛ Mali kɔnɔ k'a b'u bɛɛ lajɛlen fo ko u samɛ samɛ k'an bɛɛ kelen k'an dusukun kɛ kelen k'an miirinaw kɛ kelen ye k'a b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara seli ani bato ka Mali ye yaasa degunba minnu bɛ jamana kɔnɔ olu bɛ se ka ban cogo min k'u bɛɛ lajɛlen k'u samɛ samɛ k'Ala ka Pâques seli wɛrɛ yira an bɛɛ lajɛlen na Mali min n'a sera k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Mali min ni bɛn ni kelenya b'a kɔnɔ Mali min ni cɛfɔ ni kamɛ b'a denw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'ale ka dugawu k'a b'o kɛ chrétiennaka bɛɛ lajɛlen ye. Colonel Asimi Goyita furancɛla fanga a ɲɛma Amara an yɛrɛ b'a fara a kan k'a fɔ chrétiens bɛɛ ye k'Ala ka san wɛrɛ Pâques o yira an na. Sɔgɔmada in na an ye miirina dɔw ta ka ɲɛsin fɛn 3 ma. A fɔlɔ ye AIM min ni ale cira. Filanan an ye minnu ye suro an t'a dɔn kunu wula fɛ u ye déclaration kɛ Adama Jabala la. A sabanan o bɛ se gouvernement yɛrɛ ma. Amara AIM cili ni sisan cɛ sigana dɔw tun bɛ an na an y'an cɔ fo an k'an bolo da ko dɔw kisɛ kan. An ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ maa caman bɛ yen n'olu ye AIM tɔnden ɲɛmaaya kɛ ka tɛmɛ. Maa caman bɛ yen minnu bɛ yen bi ni AIM kɔrɔw ɲɛmaaw don. Maa caman bɛ yen bi minnu bɛ politiki bankun kan. A kɛmɛ saradala maa 90 ni min ti parti politiki ɲɛmaa ye jɔyɔrɔba b'u bolo parti politiki dɔw kɔnɔna na. U bɛɛ ye AIM kɛ ka tɛmɛ. Fɛɛrɛ ni dabali jumɛn tigɛra anw bi kɛlɛ min na bi
yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ k'a sinsin k'a ɲɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ IM tili o y'a to o mɔgɔ dɔw ka don olu kow la n'i ye denmisɛnninw ka laseli ta k'a lajɛ u ye laseli min kɛ k'a fɔ ko u tɛ siran fanga ɲɛ k'u labɛnnen don ko fɛn o fɛn k'u b'a kɛ min yɛrɛ tun bɛ ka gafe kalan n'i y'a jɔ cogo ye a bɛ ka gafe min kalan k'o kɔnɔna kumaw lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ale kɔni yɛrɛ tɛ o maa wɛrɛ de kɔni ye nin tɛgɛnɔbila ka di ale ma wa maa minnu y'a tɛgɛnɔbila Amara bɔkɛr'u kalama y'an b'an ka service de renseignement mɔgɔw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri n'u ka timinandiya la Amara bi ko tɛ ne yɛrɛ bɛ kangari da aw ɲɛna yan nka aw bɛ fɛn caman kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ nka k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la Amara gundo mana kasi terimaw bɛ fara dɛ denmisɛn minnu minɛna nin waati laban in na ni tɛgɛ dara u kan u caman somaw bɛ k'u yɔrɔ ɲini u ka telefɔniw kumana dɛ caman bɛ bi ko IM mɔgɔkɔrɔ do u bɛ panga cu mina bɔlɔlɔ sanfɛ tɛgɛ dara sama a sɛbɛn ta man kan dɛ denmisɛnninw ka telefɔni a ye fɛnw bɔ ne tɛna na n da don o la sabula a bɛ sariyatigiw ka bolo kan ka ban nka min b'a kɔnɔ janfa min kun labɛnni waliya min kun wulilen do ka jɔ don nataw la fɔba wɛrɛ bɛ sɔrɔ o la min tɛ anw ye a ɲɛmaa caman bɛ yen bi u ka tile fila in wuli ka jɔ ko IM comité de crise hali IM logo k'a ta k'a kɛ ka sɛbɛnniw kɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ Amara bɛɛ kɛra nin bɛɛ kalama maa minnu b'a baara la u kɛlen ka groupe WhatsApp minnu sigi u kɛlen ka TikTok minnu sigi u ni maa minnu bolo bɛ a la kɔ kan Amara a ko ɲɛdɔnna a dɔnna min don laɲini tun ye min ye jamana dafirili Ala y'an kisi a ma 26 mars tɛmɛnen ko min tun kan ka kɛ Ala y'an ka jamana kisi a ma nka Amara tɔ don nataw la maaw n'a kow ye minnu ko k'u ye IM kɔrɔ ye minnu ko k'u ye nin ye aw bɛ ka fɛn o fɛn kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'a bila u kunna ko Mali service de renseignement a bilama a bɛ fɛn min kalama a ka ca nka denmisɛnninw yɛrɛ minɛli ni sisan cɛ Amara u yɛrɛ caman da donna kumaw la dɛ u ye lakalili kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ maa caman bɛ panga puruti dɔw la bi n'a kumaw bɔra ka dan kɛnɛmaya ka kɛ ni wele kɛr'u ma fanga la don min a kana balu la dɛ o de la ne bɛ tilen k'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛna yan n ko fɛn bɛɛ tɛ kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana in bɛ k'a yɛrɛ ɲini jamana in bɛ degun caman de kɔnɔ Amara ni IM ta b'o cogo la faamu kɛra o la Ala ni service de renseignement ni jamana finitigiw ka wuli ka jɔ ani polisilakaw an b'u fo kunun ko parti politique 31 ani fara ɲɔgɔn kan jɛkulu 9 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Adema PAJ siège la wele kun kɛkun ye min ye k'a yira k'a fɔ ko olu furancɛla fanga k'a kun ye san 2 min fara kan ko a banna pewu ko baara min do k'u k'a lajɛ ko ka wele bila bɛɛ ma Amara janfa bɛ yen de aw t'a fɔ ko ka kalata kɛ dɛ aw ko de ko ka wele bila bɛɛ ma aw ni mɔgɔ ka sigi ka kuma o tuma aw b'a fɛ k'aw da don tulu la tuguni wa aw b'a fɛ ka gɛrɛ fanga la ka na fanga baara kɛ tuguni wa Amara kɛmɛ saradala parti 31 mun ye nin ko in kɛ a fɔ yɔrɔ yɔrɔ ka di ye 90 n'a ka tɔndenw ma sigi ka kuma kɛ tɔn ɲɛmaa dɔw yɛrɛ taara hali u ma u sɔrɔ ka tɔn mɔgɔ kelen na tɔn caman fana y'a tɔgɔ y'a la ka sɔrɔ u ma wele u t'a kalama sarangana ma kɛ u la bɛnkan ma k'a kan ɲɛmaaw yɛrɛ dama de taara ka taa nin baara in kɛ Amara ne bɛ fɛ k'a dɔn Mali kɔnɔ yan politique ye baara de ye wa baara de do wa n bɛ politique la baara de do wa ninnu minnu ɲɛmaaw bɔra kunu ka bɔ ka nin kuma in fɔ a jɔn bɛ baara joona k'a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ ka sara ta jɔn de b'u la bi min bɛ se k'a fɔ k'ale bɛ baara kɛ a b'a wɔsi ta a b'a ka sara kɛ walima a ka kɛnyɛrɛye baarakɛyɔrɔ b'a bolo
laɲini ye mun ye n'an bɔra n'a ye nin kɛ gouvernement b'an wele u bɛna n'an bɛ kuma an b'a lajɛ a bɛ ɲɛ cogo min an ka se ka don amaraw ka t'u ka mago la n ye min fɔ o don n bɛ segin o kelen de kan u ka communiqué bɛ yan an bɛna kalan Amadu Koyita ye min kumana bamanankan na a ye min fɔ an bɛna da mɔgɔw tulo kan Amara a t'a daminɛ fo ka taa laban hali réunion min kɛra u bɛnna kuma minnu kan maliyɛnw ka problème kelen a t'a kɔnɔ jiko kuma tɛ yen kuranko kuma tɛ yen insécurité ko kuma tɛ yen lakanako kuma tɛ yen jamana yiriwaliko kuma tɛ yen degun bɛ mɔgɔ la o kuma tɛ yen sunkalo ye ni degun min da maliyɛnw kan ka fara tile kan kuransɔrɔbaliya kan aw bɛna jamana ta b'a ta jɔnni ye n'a bɛ taa jamanadenw ka hɛrɛ sɔrɔli de kama aw ma se ka taasi dɔn ka miiri k'a fɔ ko olu bɛ degun kɔnɔna na bi o tuma na aw bɛna mun de kɛ aw yɛrɛ kana sa ka se ka amara fɛn dɔ bɛ yen ni maa min b'a kɛ i t'a dɔn wa ninnu ye minisiri kɔrɔyaw kɛ o u ye député kɔrɔyaw kɛ u ye jɔyɔrɔw kɛ u b'a dɔn min b'a la i tɛ nasɔngɔ bɔ i tɛ to sɔngɔ bɔ gardien b'i bolo sugulatalaw b'i bolo mobili climatisé so climatisé baara climatisé warimuguba bɛ ta ka d'i ma kalo o kalo dɔ bɛ fara dɔ kan o n'i ka nafa minnu bɛ yen i yɛrɛ bɛ jɔyɔrɔ min na i bɛ mun yurugu yurugu ye k'o dun o si tɛ kelen ye maa minnu bɔr'o la olu tɛ se k'u sigi k'u bolo fila da u sen kan parce que u tɛ baara la e ni ne anw bɛ bɔ so an bɛ na an ka baara la Ture filɛ nin ye kare kunna yan su dɔ de a ye baara kɛ kuran nalen soudeur muso ka tailleur filɛ duguma yan a ma se ka baara kɛ fo kuran nalen su rɔ olu bɛ n'u baara kɛ u wɔsi la mécaniciens wotoro pousselaw taximaniw jamana ni bɛ minnu bolo olu bɛ degun na aw ko ko ayi ko faso ta ka ta ka da aw ma fu falaki et puis min yɛrɛ dabali ban i b'a dɔn ko u ka communiqué n'i y'a ta k'a lajɛ constitution ko kuma t'a la koyi ko charte ça veut dire que maliyɛnw bɔra ka constitution min ta o t'olu ka sira ye mais Amara ne ye min lakɔlɔsi transition daminɛlen ninnu jɛkulu dɔw mɔgɔ dɔw de tun taara ko cadre de concertation pour une transition réussie u bɔr'o la u ni parrainant mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan parrainant siège la ka groupe dɔ sigi u bɔr'o la ko appel du 20 février u bɛ k'a munumunu k'a nasi u tɛ kan ka min dɔn dɔrɔn u ni maliyɛnw de tɛ fankelen bi u miirinaw tɛ fankelen u hakilinaw tɛ fankelen u ka kuntilennaw tɛ fankelen san 13 Mali ka foyi tun tɛ kɛ Kidal san 13 Mali tun tɛ se ka don ANEFIS san 13 Mali sago tun tɛ yɔrɔ caman n'an ka jamana kɔnɔ BR bɛ ten Tesalit bɛ ten Agɛlɔg bɛ ten degun yɛrɛ tɔ kun nana kɛ mɔgɔw tun bɛ k'u yɛrɛ ɲini Bamakɔ yan de don o don an ka kanw bɛ ci Mali ni MINUSMA karila ɲɔgɔn na yan nin parti jumɛn bɔra ka kuma bateau attaquera yan ninnu jɔnni bɔra ka kuma gouvernement ye degun sɔrɔ yan jɔnni ye ninnu kumakan mɛn Amara an k'a ta dɔrɔn hali dɔgɔkun tɛmɛnen finitigi 3 o de fatura u ka baarakɛyɔrɔ dɔ kelen ta kɛra a ka du kɔnɔ Mopti i ye ninnu jumɛn kan ka communiqué kɛ o la kuranko gɛlɛya min filɛ bɛɛ da la bi ni bɛɛ bɛ k'a ye u ye ka kuma o la ninnu tɛ maliyɛnw ka kungo fɛ ninnu ka sira tɛ maliyɛnw ka hɛrɛ la u ka sira tɛ maliyɛnw ka sini na u ko de ko tubabukan kalan nana ni baara minnu ye an ka jamana kɔnɔ parce que an kan k'o fana fɔ sisan mɔgɔw k'o faamuya don o don b'a mɛn mɔgɔw da réunion kɛyɔrɔ la o ye mɔgɔ kalannenw tɛ yen u ye tubabukan de kalan k'o de dɔn o de dɔnniya b'u la mais mɔgɔw bɛ minnu kalannen don kan wɛrɛw la minnu ka dɔnniya b'u bolo kan wɛrɛw la Mali mago kan ka k'a den bɛɛ la ka baara d'a bɛɛ lajɛlen ma k'a bɛɛ bila minɛn kelen kɔnɔ n kalannen a kalannenw de ma jamana coro minnu taara tubabu kalan kɛ ka na waleya juguw sinsin an fɛ yan Amara dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la gouvernement fana y'i sigi fo folo y'a k'a lamini ne m'a dɔn min kɔni don Mali furancɛla fanga yanni hali o cɛ démocratie fanga communication Ala de b'i kisi k'a fɔ ko ka fɛn ɲɛfɔ jamanadenw ye u k'a faamu ka kɔn ka tɔn minɛ nɛnɛ na o ka gɛlɛn an ka ɲɛmɔgɔw ma dɛ anw ka kuma ɲɛnɛmaw anw ka ko ɲɛnɛmaw anw ka sɛbɛn ɲɛnɛmaw maaw ka hakɛ to i t'o ye maa ɲɛnɛmaw bolo i t'o ye da ɲɛnɛmaw la i t'o ye waleya ɲɛnɛma na foyi
ni gouvernement tun bɛ se baara la n'a tun bɛ ko kunbɛn Amara kabini le 15 mars gouvernement tun bɛ bɔ parce que i b'a dɔn élection tɛna na kɛ i b'a dɔn ko i ye tɛgɛ nɔ bila décret min na o banna fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi i ka o labɛn k'o kunbɛn gouvernement fana m'o kɛ dɛ a y'i sigi k'i bolo fila d'a sen kan fo sisan u ma fɛn fɔ mɔgɔ ye ne bɛ min ɲini u fɛ ni sunkalo banna ministre d'état ministre de l'administration territoriale comme parti politique b'ale ka yamaruya kɔnɔna na Amara a k'u wele a n'u ka kuma u ka ɲɔgɔn hakilila falen falen u k'a lajɛ baara min bɛ se ka kɛ n bɛ dɔ kalama n b'a dɔn k'a fɔ bi EJ la fichier min b'u bolo denmisɛnnin minnu si ye san 18 sɔrɔ révision min kɛra révision de liste min kɛra ani ka se ka fichier kura dilan ka suw bɔ a ka pewu an ka se ka kalata sɛbɛn ɲuman sɔrɔ o baaraw bɛ sen na EJ kɔnɔna na wa Amara nin bɛɛ la mɔgɔw bɛ ɲinɛ EJ kɔ donc ministre d'état jamanakuntigi ka danaya b'a kan parti politique caman ka danaya b'a kan a ka wuli k'a ka bere ta ni sunkalo banna ani maaw ka sigi ka kuma n'a taar'u fɛ u kelen kelen n'o ka d'a ye Amara n'a tilara k'u wele cadre de concertation des partis politiques la a yɛrɛ fɛ yen min mana b'o la a ka t'o da yira a ka ɲɛmaaw la n'a ka ɲɛmaaw ye min fɔ u k'a lajɛ ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min Amara komi a bɛ ka Birisa Ɲami ta bɛɛ m'a fɔ ko gouvernement yɛrɛ m'a fɔ ko ale tɛ kalata wɛrɛ labɛn tuguni pour que ka transition ban ni président kalata tɛ wa parti politique dɔw ma bɔ ko kalata de wa furancɛla fanga yɛrɛ senkɔrɔma donnoba minnu dalen don sunɔgɔ la olu fana ma fɔ ko kalata de wa parce que olu bɛ sunɔgɔ de la sisan olu yɛrɛ bɛ tila ɲɔgɔn furu fara kɛlɛ la fɔlɔ an k'o fana fɔ koyi ne m'a fɛ yen yan n ko n'a y'aw kari ɲɔgɔn kan a b'aw bugɔcogo ɲɛ yira aw juguw de la o olu fana kununen tɛ o n tɛ n'olu kun kununen kun jɔlen n'u jɔyɔrɔ la nin kun tɛ kɛ o donc u k'u bɛɛ lamɛn u k'a lajɛ nka Amara u k'a to bɛɛ ka taa kalata la hali n'a ka di Asimi a ka tenue bila a k'i présenter ni min bɛ se min na maliyɛnw k'o dɔn an k'a lajɛ ten cɛ tiɲɛ tɛ baden fɛn ye koyi i ye transition kɛ san 100 ye i bɛ élection kɛ i y'a kɛ 1 minute ye i bɛ élection kɛ foyi t'i bɔ transition kɔnɔ ni élection tɛ Ala ka sababu ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma nin ye anw ka laseli ye ka ɲɛsin u ma u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko bi jamana bɛ nin dabolo in de la mais Amara an b'an ka cɛkɔrɔba dɔw fo Segu kɔnɔna na u ye miiriyaba ta ka hakiliba sɔrɔ ka fɛɛrɛ ni dabali dɔw sigi sen kan k'a yira k'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ mago bɛ bɛɛ la bɛɛ bɛ se ka jɔyɔrɔ dɔ fa hakilila n'Ala sɔnna ma don nataw la u setɔ don Bamakɔ yan ka na sɛbɛn di Sogɛli ma a k'a lase jamanakuntigi ma a baaraw bɛ sen na Segu yɛrɛ dɔrɔn tɛ maakɔrɔ minnu don n bɔra ka kuma min f'i ɲɛna sisan komi anw bɛ kuma don o don ka ɲinɛ n'anw ko ko maa kalannen ka ban o ye maa minnu ye tubabu kalan kɛ ninnu bɛ ko dɔn u bɛ ko kɔrɔ dɔn Mali région bɛɛ yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ a bɛɛ b'a la parce que Segu ni Kucala jɛra ka baara kun don Sikaso b'a la Kitakaw b'a la u bɛɛ de jɛra olu fana ka fɛɛrɛ ye min ye Amara u fana bɛna n'o di Sogɛli ma ka taa di Asimi ma parce que an sera yɔrɔ dɔ la sisan bɛɛ lajɛlen kan ka i diinɛ ni ŋaniya kɛ kelen ye nka fɛn caman bɛ yen bi an ka jamana in kɔnɔ jamanaden fanba an bɛ Ala yɛrɛ fo k'a barikada o la Amara nin fɛn fɛn filɛ nin ye tan minnu bɛ fanga kɛlɛli la o minnu b'a senkɔrɔma donnoli la o minnu bɛ fɛn na o ninnu ka sira t'o si la olu ko de ko Asimi de bɛ yen a k'a jija n'o tɛ ne ma min faamu ne ka kunfin jate la i ma kalata ka maa min ta k'a sigi fanga la fo marifa de y'a lana e bɛ se ka t'i jɔ o ma k'o ka démocratie sariya bato cogo di mɔgɔ min yɛrɛ normalement man ka kɛ fɛn min ye sariya yɛrɛ aw yɛrɛ ka fɛnw sigi cogo la a man ka kɛ e bɛna mun fɔ o ɲɛna k'o ye Amara t'a dɔn n'i bɛ ka ne faamuya quoi c'est-à-dire ko kɛcogo ɲɛnama ye min ye an ye Amara ta an ye kala ta a ye an ko a ma a ka san 5 kɛ e ma kala ta maa min ye i m'a sugandi
a nana cogo min na e yɛrɛ y'a ye a kɛra cogo min e bɛ tila ka n'i jɔ o ma cogo di ko ka démocratie sariyaw bato k'an bɛ démocratie de kɔnɔna na e dun b'a dɔn min kɛra o tɛ sariya yɛrɛ o tɛ démocratie yɛrɛ e yɛrɛ b'o dɔn e b'a dɔn fana kun min n'a sigilen don yen mɛ Cheikh Umaru Konare m'a fɔ ne ɲɛna o don wa ko ni n ko ko mɔgɔ tɛ kuluba ko n ka taa n sigi k'a lajɛ n k'a ma ni dugu jɛra ko ayi ko su in na bɛɛ ko n ka taa n sigi k'a lajɛ Amara o de don o dɔrɔn de don nin tun y'an donkan ye komi n y'a f'i ɲɛna cogo min parti politique déclaration bɛnkan déclaration parti politique ni regroupement ni organisation de la société civile transition ale banni kan ko olu parti politique organisation société civile minnu bɛ Mali kɔnɔ ko n'i ye charte bayɛlɛmalen ta k'a lajɛ décret min bɛ yen n'o o tun ye furancɛla fanga dan bila san 2 la ko n'i ye furancɛla fanga maaw olu ka wulikajɔ n'u ka kow taacogo lajɛ ale ni diɲɛ seleke naani maaw ka kow kɛcogo ko n'i ye lakɔlɔsili kɛ k'a fɔ ko transition ko a kun yirala k'a fɔ ko a dan kun ye kalo 24 ye ko kan ka ban mars kalo tile 26 san 2024 ko n'i ye article 2 min bɛ yen ale ni sariya kisɛ min sigilen n'o ye charte de la transition ye ko min bɛ yen n'o bayɛlɛmana ko n'i y'o lajɛ ko ka tila ka fara min ye nin waati in na hakililajigi ka kɛ k'a jira k'a fɔ ko furancɛla fanga k'a tun ye mɔnɔbɔ dɔ kɛ k'o kɛ kalo 18 ye ko o banna ko nin waati in na ko olu minnu parti politique olu farala ɲɔgɔn kan k'a jira furancɛla fanga mɔgɔw la ko min ye sariya yɛrɛ sira fɛ ko ɲɛmaa tɛ jamana kunna bi ko komi ɲɛmaa tɛ jamana kunna k'u b'a ɲini ko ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ min b'a to furancɛla fanga a cakɛda a baarakɛcogo olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na waati teliman na yaasa ka se ka kalata sigi sen kelen kan u ko ko u ka kumaw la fana k'u bɛna wulikajɔ kɛ ko k'u cɛsiri k'u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na ni sariya kisɛw ni jamana yɛrɛ kɛcogo ye ani diɲɛ seleke naani ka baarakɛcogo ye ko yaasa Mali a bɛ se ka segin ka na basigi ni lafiya kɔnɔ cogo min k'o la sa k'u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan yaasa k'u ka waleya in k'ale sinsin min ye u ka nin kumakan in ye n'o ye déclaration in ye k'a dayɛlɛlen no bɛɛ ye u y'a jira k'a fɔ ko parti minnu y'a signé u y'u badenbaw tɔgɔ fɔ yan kɛnɛ kan min ye Kebajalo ale tun bɛ yen Amadu Koyita ye min fɔ ale ka micro bara la an ka jɛ k'o lamɛn. Parti politique ka jɛkulu ani société civile ka jɛkulu u ka welewele kan jateminɛli kɛlen charte de transition yɛlɛmani kɔfɛ jateminɛli kɛlen décret min n'o taara président la transition fɛ n'o taara juin kalo tile 6 san 2022 jateminɛli kɛlen an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ye layidu minnu ta jamanadenw ye ani layidu minnu ta an n'an baarakɛɲɔgɔn n'a b'a fɔ tubabukan na communauté internationale an kɛlen k'o bɛɛ jateminɛ an bɛ se k'a fɔ bi k'a fɔ layidu min tun taara k'a fɔ transition bɛ ban mars kalo tile 26 tubabu san 2024 na ko o kɛra k'a sɔrɔ layidu ma timɛ charte révisée kɔfɛ décret talen fana kɔfɛ kalo 24 min kun farala kan o y'a sɔrɔ kalo 18 kɛra o fana an bɛ hakili jigin k'o kan ani k'a fɔ an parti politique jɛkulu société civile ɲɛmaaw ani a militants bɛɛ an bɛ laɲini kɛ k'a ɲini fanga minnu b'an kunna bi a fanga u ka weleweleba kɛ maliyɛnw bɛɛ ma ka weleweleba kɛ politikimɔgɔw ma ka weleweleba kɛ société civile ma pour que an ka se ka sigi ka kuma sabula bi mars kalo tile 26 o tɛmɛnen kɔ an bɛ se k'a fɔ fanga ni sigilen tɛ bilen sariya kan a sigilen tɛ bilen layiduw kan min jamanadenw tun ye o d'u ma u ka se ka fanga mara min kan o de la an k'an b'a ɲini fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan kalo minnu bɛ nalen waatiw ka se ka boloda pour que élection présidentielle o bɛ se ka organiser cogo min na an ka bɔ nin camancɛ fanga kɔnɔna na an ka bɔ transition kɔnɔna na layiduw talen kɔfɛ an k'an b'a fɔ fana an ye jamanadenw de ye muso de ka d'an bɛɛ ye an ka baara kɔnɔna na an tɛna fɛn kɛ min bɛ bɔ sariya kɔnɔna na nka an bɛ wuli ka jɔ kɛ sariya ma ye fɛn o fɛn
La douane an bɛ wuli ka jɔ k'o kɔnɔna na pour que an ka jamana bɛ se ka sigi cogo min na retour à notre constitution de kɔnɔna na o min b'a to jamana bɛ basigi o min b'a to sigi bɛ yiriwa jamana kɔnɔ an ye a ɲini fana k'a fɔ k'an faralen ɲɔgɔn kan an bɛna jɛkulu fitinin dɔ sigi jɛkulu bɛna baara kɛ k'a ta bi 31 mars la fo ka taa se retour à notre constitutionnel ma o bɛna baara kɛ an bɛ activité minnu kɛ pour que laɲiniw bɛɛ bɛ se ka sabati cogo min na laɲini fila t'an na o ye min ye dɔrɔn jamana kuntigi kalata bɛ se ka organiser cogo min na pour que projet fana bɛ se ka ban ani an bɛ wele bila maliyɛn bɛɛ ma minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan bɛɛ kan na u ka fara an kan nin hakilina nin na parce que nin hakilina ɲuman de nin ye fasojɔ hakilina de nin ye ka jamana bɔ gɛlɛya na hakilina de donc nin de ye weleweleda min kɛra parti fɛ 31 mars 2024 k'aw bɛɛ fɔ ka bɛn waleɲuman dɔn. Voilà, nin tun ye Amadu Koyita parti PS Yelenkura ale de ye dantigɛli kɛ nanzara tubabu olu ka kan na. Amara Koyita kɛlen ka tila ka kuma na tuma min na min ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale fana y'an wele fɛla min b'a fɛ ka kɛ ni nin déclaration in ye déclaration in ale yɛrɛ y'a faamu cogo min an ka jɛ k'ale fana lamɛn ale ye CNT conseiller ye. An bɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka min faamuya ninnu na fɔlɔ yanni an ka don kuma kɔnɔ maliyɛn si kana siran ninnu ka kuma kana mɔgɔ bagabaga ninnu ka laseli kana maa bɔ i ja kan an bɛ fɛ maliyɛnw bɛɛ k'a don u y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kɛmɛ sarada u ye mɔgɔ 79 o tun bɛ fan wɛrɛ fɛ n'i ye nin parti ninnu fara ɲɔgɔn kan nin parti ninnu de fana kɛra parti ye minnu bɛ Faransi ka intérêt défend Mali kɔnɔ ninnu mɔgɔ ninnu a fɔlɔ ninnu Mali t'i bolo bɔ Faransi bolo ka Faransi ka armée gɛn o ma bɛn ninnu ma MINUSMA gɛnni o ma bɛn ninnu ma Mali ka plainte don Faransi kama o ma bɛn ninnu ma o de y'a kɛ o si ma communiqué kɛ k'u b'a dɛmɛ MINUSMA gɛnni ma bɛn ninnu ma nin parti ninnu ta n bɛ k'u tamaseere de d'i ma nin parti ninnu tamaseere ye jumɛn fɛnɛ ye parti minnu bɛ yen n'u ma jɛ ni AES créeli ye ni parti ninnu ye parti minnu jumɛn ye parti minnu bɛ yen n'u bɛ CEDEAO ka baara la ni parti ninnu ye parti jumɛn ye CEDEAO ye sanction min ta Mali ka population kama kalo 7 minnu ko k'a sanction ɲana n'u tun bɛ k'a dɛmɛ olu de kelen filɛ nin ni parti ninnu de ko k'anw ni Faransi man ka bila ɲɔgɔn na k'an man ka to k'an k'an yɛrɛ to Faransi bolo a k'an fulumuto k'an falan ka taa ni parti ninnu de ko k'an k'an ka to jɔnya la k'an kana bɔ CFA la ni parti kelen ka laɲini ye o de ye ni parti ninnu de ko k'an kun k'an ka to accord d'Alger de la walasa jamana in ka fara parce que accord talen filɛ sira min fɛ olu t'o fɛ o de kama u tɛ dialogue intermalien fɛ ninnu de ko dugu minnu y'an ka sarasiw faga ka musow bila filiya la ka denmisɛnninw taɲa k'an n'olu ka sigi ka kuma o partiw de filɛ nin ye o ni parti ninnu de ko k'an kun b'an ka bɔ CEDEAO la fiyewu k'an ka to Faransi bolo jɔnya la ninnu de ka baara y'o ye wa nin parti bɛɛ a bɛɛ représentelen bɛ Faransi a bɛɛ sun bɛ Faransi n ko RPM socialiste tɛ n ko u bɛɛ sun bɛ Faransi u b'a kalama Faransi partiw représentanw de don wa nin parti minnu bɛ ka nin fɔ a fɔra kuma minnu na ko Asimi k'a to ko Faransi ka représentant minnu bɛ k'u ka kɛ transition ɲɛmaaw ni premier ministre ye a bɛ ninnu cɛla ye CEDEAO tun ye minnu di ko k'u kɛ candidat ye a bɛ ninnu cɛla ye maintenant ninnu de bɛ fɛ k'an ka taa élection na dɔwɛrɛ tɛ dɛ gerebuya parce que n'an ko an bɛ taa élection na Faransi ni partenaire b'an ka élection financer o bɛ tila k'olu ta k'u sigi an cɛ ma an tatɔ tɛ o élection na de an mago tɛ Faransi ka wari la bilen anw b'an ka wari bɛɛ bɔ an yɛrɛ ka jiginɛ kɔnɔ yan k'an ka élection préparer maliyɛnw de bɛ mɔgɔ ta u ye maliyɛn mana sɔn min ye u b'o de ta élection tɛ ɲagami yan bilen nin parti ninnu ye kuma bɛɛ fɔ maliyɛn ka sécurité o t'olu ɲɛ sira la attaque kɛra o t'u ɲɛ sira la courant bɛ Mali la o t'u ka problème ye ji tɛ maliyɛnw bolo o t'u ka problème ye an bɛ sunkalo kɔnɔ a ye nɔgɔya kɛ maaw ye olu ka sira tɛ olu ta ye mun ye dɔrɔn olu kana fanga la donc n'i y'u ka déclaration bɛɛ jateminɛ u ye kuma minnu fɔ u ma kuma jugu fɔ mais u ye kuma jugu fɔ u ka kuma ye mun ye k'an ka jɛ ka gâteau tila an ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement k'a lajɛ an ka sigi ka fɔw kɛ an ka lajɛ ni min bɛ se ka bila place min na an k'o ɲɛnabɔ ka sɔrɔ ka taa élection na. Abubakar Sidiki Fɔnba ale bɛ CNT kɔnɔna na nin ye ale ka laseli ye kibaruya tɔw la sa an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye Mopti ale kin min bɛ n'o ye Komogeli ye o ɲɛ dugutigi ni o ye Muha Diko ye ko ale kɔni minɛna Bamaci ale taara ta Bamaci wale kɛbaaw fɛ juma tɛmɛnen dugu yɛrɛ Biɲa o kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko u taara n'a ye bakɔfɛla de la maa minnu yi kɔni y'a ta maa t'a dɔn k'a fɔ u ye ko mun kɛ ni a ye kibaruyaw y'a yira fana k'a fɔ ko maa talen kɔni fana a kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mopti Komogelikaw fɛ sabula dugutigi don u y'a minɛ suntigɛ ale yɛrɛ waati o de la chef d'état-major n'o ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa ye baro kɛlɛtigi a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye jumadon ye marisi kalo ale tile 29 Mali finitigiw ye wuli ka jɔ kɛ ka kɛɲɛ ni kibaruya sɔrɔlenw ye
min ye mobili dɔ bamantiwale kɛbaw kun b'a kɔnɔ n'u ka marafaw n'u ka minɛnw bateau min n'o ye Tombouctou bateau ye ni ale kɔni binna Bamba fanfɛla la sa k'u kun taara ye vecteur aérien n'o ye pankuru ye sa olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ pankuru fila in k'a bɛɛ lajɛlen da walo k'a kari k'a bɛɛ ye maa minnu tun bɛ yen fana n'olu kun ye minɛn minnu ta fana bateau in fana kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen minɛ olu la wolomasiri tabaw y'a yira k'a fɔ k'u bɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ k'a fɔ k'u bɛ baara mun na ani wuli ka jɔ min na bamanciwale ni wale kɛbaw u bɛna fu siri u ka ko la ko n'Ala sɔnna a ma ko maaw n'u bolominɛw la ka na ni ko o ye olu taabolo ye furancɛla fanga ko maa caman wulilen no k'i jɔ bi ko k'a yira k'a fɔ ko a faga ko a banna ko sabula u tun ye san 2 min fara a kan ko o kow kɔni tɛmɛna nka bi a yirala k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ senna fichier électoral ko la u bɛ se ka lara wuli cogo min na baara minnu kan ka kɛ EJ kɔnɔna na EJ yɛrɛ kan k'i jɔyɔrɔ kɛ cogo min na kalata ko bɛɛ lajɛlen bɛ EJ min bolo ale fana kɛlen don k'a ka baaraw kɛ nka ko n'Ala sɔnna ma don nataw la kibaruyaw na di jamanadenw ma u bɛ se ka faamuyali kɛ nin ko ninnu na cogo min na min ye furancɛla fanga banni ko fana ye ko maa dɔw kɔni tun ye laɲini kɛ k'a yira ka taga Cour constitutionnelle la n'o ye magistrat kɔrɔ fila ye Dramane Jara ale ni Cheikh Mohamed Cherif Kone maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko u kɔni taara ni sɛbɛn min ye k'a tɛ se ka minɛ sabula nin waati in na min ye Cour constitutionnelle ye ale laɲini cogo olu sariyaw bɛ bɔ minnu fɔ olu tɛ o hukumu kɔnɔna na dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko a bɛ se ka minɛ ko sabula k'an bɛ waati min kɔnɔna na ko nin waati tɔw tɛ kelen ye basigi ni lafiya nali kama ko Cour constitutionnelle bɛ se k'i tɛgɛ don sɛbɛn in kɔrɔ ka hakilina di a la n'Ala sɔnna a ma nka ko bɛɛ lajɛlen kan ka min faamuya Cour constitutionnelle kɔni k'a fɔ ko bi sini sinikɛnɛ maa si tɛ se k'a jagoya k'a bila o la a b'a yɛrɛ sago la n'a y'a ja ɲina a b'u jaabi n'a y'a ja san wɛrɛ fana a b'u jaabi nka hakilisigi kama ani basigi kama sa maa caman y'a yira k'a fɔ ko Cour constitutionnelle kan ka jaabi di u ka laɲini na yaasa jamanadenw olu ka bɔ kunpala nin ko in na min ye yɛlɛmabaw ye falen minnu kan ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na politiki sira ni économie sɔrɔ ta na sira la ka taa fara lakanako kan ko bi Mali kɔni bɛ ka taa ɲɛ kosɛbɛ ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye ka se ka Mali a n'a jɛɲɔgɔn jamana fila min bɛ ɲɔgɔn na k'olu siga Mali ka maliya la wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen k'u nun donnen don kɔkamaw fɛ kɔkamaa minnu kɛlen don ka maa caman bila bi bɔlɔlɔ siraw fɛ wa bɔlɔlɔ fana kɔnɔna na wulikajɔ kɛlen don ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen lasaniya maa minnu bɛ kibaruyaw di minnu bɛ waleyaw kɛ k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛnen don fanga fɛ yaasa ka se ka baara ninnu kɛ ka se fo u danna kalata don k'o fɔ maaw ye n'o ye jamanakuntigi kalata ye EJ fana ka se k'a ka baara kɛ basigi ale ni lafiya o kɔnɔna na Kidal gouverneur n'o ye général El Hadji Gamou ye ale kɔni ye taama kɛ ka taa année fiscale fɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa kabini a bilara kow kunna ale yɛrɛ ka taa ye wa fana nin fana y'a siɲɛ fɔlɔ fana ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaw bɔlen kɔ a la sa fanga ka cakɛbolo ɲɛmaa o ka taa yɛrɛ sɔrɔ année fiscale kɔnɔna na Gamou ka tagali senfɛ sa a y'a yirula k'a fɔ ko a nakun ye min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ale ye balow di o kana du u ma maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ani maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye année fiscale ye u bɛ se ka o sɔrɔ cogo min ka ɲininkali kɛ u la fana min ye u ka baaraw tacogo fo ka taa se u yɛrɛ kan ka se ka kow kɛ cogo min na lafiya ani kow kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni finitigilakaw olu bɛ u fɛ yen nin waati min na El Hadji Gamou an'u ye sigikafɔ fana kɛ yaasa k'a yirula k'a fɔ ko min ye dialogue min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ a baaraw kan ka kɛ cogo min na togodalataw kan ka kɛ cogo min na kuma tɛ ale ka yɔrɔ la n'o o ye Kidal kɔnɔna na ye a y'a yira k'a fɔ ko année fiscale u sen na ye a la u k'u labɛn hakilina minnu b'u la u yɛrɛ b'a fɛ ka baara minnu ka kɛ yiriwali bɛ se ka na kɛ cogo min na n'u yɛrɛ sen bɛ se ka don u yɛrɛ ka yiriwali kow la cogo min na u ka kow ka kɛ u yɛrɛ ɲɛna cogo min na El Hadji Gamou a ye nin bɛɛ lajɛlen da u tulo kan ka sɔrɔ k'a f'u ɲɛna sa min ye finitigilakaw ye olu yɛrɛ ka se k'u jija min ye année FIF ale maire ye a fana ye bonyamasegi kɛ jamana ɲɛmaaw ye sabula a y'a yira k'a fɔ ko basigi ni lafiya bɛ ka na u ka suguw bɛ se ka jɔ sa min ye baganw ye olu bɛ se ka taa finitigilakaw olu kɛlen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen larawuli wa min ye armée ye fana kibaruya ɲɛnamaw bɛ di u ma u bɛ se k'u hakili to u yɛrɛ la cogo min na ka kisi janw ma ale ni janfanjugu minnu bɛ se ka ta ka bɔ kɔkan ka na u sɔrɔ dugu ale kɔnɔna na kuma tɛ bi u kɛlen don ka sira bila fana sira min bɛ bɔ année FIS ka taa Gao maaw n'u bolominɛw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen lakana El Hadji Gamou kɔni y'a yira k'a fɔ u ka to o cogo la yaasa baara ka se ka kɛ u yɛrɛ ka se k'u ka yiriwaliw kɛ k'u t'u ka sigidaw la ka se ka baaraw kɛ kolongokaw fɛ yen Amara ko fatɔ dɔ ye bese kɛ ka a lakɔlɔsibaa kun ci koyi nin kɛra Kayo fatɔ ale kɔlɔsibaa dɔ bɛ yen sa u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya in yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen Kayo commune kɔnɔ n'o ye Kolongo ye Masina cercle kɔnɔna na minnu ye waleya in ye olu ko min ye cɛ in kɔni ye sa ale kɔni kun bilalen yaasa ka se ka fatɔkɛ in kɔni lakɔlɔsi k'a lasumaya ka to ka hakili to a la fatɔkɛ in fana k'a kungolanfan kɔni fɛ k'a o kunbɛn nka alamisa don nɛgɛ kanɲɛ 21 waati ko ale kɔni de filɛ nin sa ka bese dɔ ta sa ka se ka karamɔgɔ min yɛrɛ n'o b'a la kɔlɔsi dɛ k'o tɔn lajɛ k'o lese ni bese
kamalen ngoni tara kiringa bi joli bolo kuma mino bi sena dogotoro solo ya sura fatura ya yira ka ko foto ke yere ko ni kay duru do fiya na de ka tade alsa abe ka nyini mami ngoni ni ayo bonani na sa no ya ka karamo ko no bala koloshi yo ka janajaw bela jilenge semte kardo o boto bamako kunungo ki kunda minye abora bamako ki kunda konguli koroka uya yira ka fo ngurala ale ni nyena ni nyanche ko atara dad akere kai mi ma kele o nitora ala ma bisaba olu jogina olu takata no ni nyena ka sesere su konnana uya yira ka fo ko ma saba ko taka jugo ko so olu tara no siga so dokotoro so ba ale konnana furakalu be sega ke olu matugo kina foni ale bora alu jara yoro Segu TV ale yo sanfala anefis préfet ale fana ya barata Elaji gamu ka tagali senfɛ anefif kɔnɔna a taara ka taga baara daminɛ ni o ye k'a yirula k'a fɔ k'u ka préfet ko o de filɛ nin ye ko o de bɛna baara kɛ yen yɔrɔ la sa min ye maa kofɔlen ye o kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka baara taabolo kan ka kɛ cogo min na ani dugudenw kan ka baara kɛ cogo min maire ka taa sara wolomasiri tabaw kan u y'o bɛɛ lajɛlen daŋɛnɛmaya maaw ye ni sabugukaw fɛ yen ko min ye tasuma kɔni ye u ka sugu fan dɔ minɛ sapeur pompier kulu kɔni kuma se ka sɔrɔ a waati la nka min ye finitigilakaw ye o y'a yira k'a fɔ ko wale kun ka ja u ka énergie la kosɛbɛ maaw yɛrɛ olu sera ka wuli ka jɔ kɛ ka dansigi kɛ tasuma in ale la Bamako nin kalo in tile 27 n'o o bɛnna mercredi tɛmɛnen kan o y'a yira k'a fɔ ko min ye avion dɔ kɔni bɔra Algérikaw fɛ yen maliyɛn maa 150 o de tun b'a kɔnɔ maa 150 in ni y'a ta k'a jateminɛ cɛ olu ye 69 ye musow ye 36 ye denmisɛnninw olu ye 45 ye u kɔni nana ka bɔ Algérikaw de fɛ sabula ni waati na ko degun caman b'u kan ministre min bɛ maliyɛn minnu sigilen don kɔ kan olu ka ko kunna sa u ka chef de cabinet n'o ye Cherif Ag Mohamed ye ale ye u bisimila ministre ale tɔgɔ la o y'a yira fana k'a fɔ maa kofɔlen minnu filɛ nin sa jɛnsɛrɛgɛdani ka tɔn min bɛ n'o ye OIM ye ale kɔni ye dɛmɛ kɛ a ko la yaasa u bɛ se ka na cogo min na ko waati caman min ye maliyɛn minnu bɛ kɔ kan n'u ye degun sɔrɔ u mana fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka kɛ cogo min na ka segin ka na k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ o ye o baara kɛcogo ye Mali ale ni OIM ni ɲɔgɔn cɛ u kɔni bɛ na taa dunan jigiyɔrɔ min sigilen don bi maliyɛn minnu mana bɔ kɔ kan ka na u bɛ tile 3 kɛ yanni ko u jabalaw an'u ka duguladenw an'u ka maaw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen ye Amara ani seli tɔ tora panko kelen ani ɲɛwawa ye dɛ ko maa minnu kɔni bɛ degun kɔnɔna bi o ko in na n'u yɛrɛ hakilila bɛɛ lajɛlen kɔni maaw talen don k'o ye tailleur ye tailleur k'u kɔni waati tɛmɛnenw na ni nin seli sera ta u b'u tɛgɛ nɔ ko nka ko zen ko min ye tailleur ye k'u yɛrɛ caman siran kojugu ko client ma k'u tɛ se ka finiw minɛ koyi Bamako kɔnɔna ya ko n'i y'a lajɛ ko tailleur so minnu bɛ yen bi a tailleur so caman de bɛ yen k'u ko u tɛ se ka fini caman minɛ u y'a yira k'a fɔ k'u ka client na k'olu kɔni tɛ se k'u bolo don finiw kɔrɔ dɛ k'a ko ka gɛlɛn Laji Kanute ale ni Awa Kone n'olu bɛ baara kɛ don o don yaasa ka se ka client nimisi jɔ wasa kosɛbɛ olu y'a yira k'a fɔ k'olu ye fini kalali daminɛ ko nin y'a kalo kelen yanni sunkalo yɛrɛ ka se ko sabula ko taji kuran ko te yen wa taji musakaw k'olu fana ka ca a dun ka gɛlɛn i ka se k'a fɔ ko nin waati in na k'i bɛ taji sɔngɔ fara fini kala sɔngɔ kan k'a kuma ka ca wa ko maa caman bɛ yen ko olu kɔni tun ye u ka finiw di ka kɔn nin ko in ɲɛ ko olu dɔw y'u ta sɔrɔ ko nka olu yɛrɛ kɔni ye ɲɛ b'a la kurantigɛ bɛ ka na ni min ye ani u kana na kɛ layidu ni dalankolon ye u y'a fɔ client dɔw ye k'olu k'u ka finiw t'u bolo min ye bagayogokɛ ye sa ale ko ale kɔni ye commande caman sɔrɔ ale y'i kɔngɔn fa la kosɛbɛ nka k'a bɛɛ tɛna se ka di a di wagati la dɛ ale n'a ka maaw olu kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ yaasa u bɛ se cogo min na ka finiw ninnu bɛɛ lajɛlen kala a y'a yira fana k'a fɔ groupe belebeleba 2 bɛ ale bolo a kɛlen don k'olu bila marché la sabula san kɔnɔna na ale bɛ baara kɛ yɔrɔ min ale ka kin dɛsɛbaatɔw ka ca ye denmisɛnnin fitininw ka finiw de ka ca ale bolo olu ɲɛji bɔli man di a ye maakɔrɔw ta kɔni ale yɛrɛ jar'o kɔ koyi k'a y'a fɔ denbatigi caman ɲɛna k'u k'u to u denw n'u mɔdenw ka finiw ka kala u k'a to olu ka fini sɔrɔ min ye maakɔrɔw ye k'olu k'a lajɛ u ka kɔrɔlen kala nin bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ Amara ko dɔw talen n'u ɲɛsin yuguyugu ma koyi ale ni fini kalalen ka dulon ko maa caman bɛ ka taa olu fana fɛ k'olu fana bɛ k'u tɛgɛ nɔ ko sabula tailleur olu ko k'u bolo don fini kɔnɔ ko ni Bamako bɛ ten ko yɔrɔ caman kɔni na yɛrɛ ko mɔgɔ tɛ taa tailleur fɛ yen koyi ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bi kurantigɛ nalen kana fara o kan ko min ye maa caman ye fini minnu bɛ se ka sɔrɔ 1000 ni 200 1000 ni 500 walima 700 ko olu bɛ ka to olu ɲini yaasa ka se ka fini don u ka denmisɛnninw na k'u ko k'u jɛ k'u bila mananinw kɔnɔ yanni seli don cɛ sa sɔgɔma k'o di denmisɛnninw ma ko n'o y'a sɔrɔ duguba kɔnɔnaw la maaw bɛ ka giri ko tailleur ko min ye dugumisɛnw ni bolofaraw kɔnɔna ye ko yuguyugu de so wulilen don ye dɛ
amara an t'an garijɛgɛ lajɛ ni ne ye bali kelen san i bɛ se ka taa n'a ye Zeba la wa i bɛ taa feere ou bien i bɛ taa n'a ye Kokiri de ni terroriste sɔnna k'i to yen fana sɔgɔmada in na ta an b'o bila yan k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa ko n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan Jani.ml FM ale sanfɛla la kibaruya sanumanw ko olu d'aw ma jamana kɔnɔna na a kɔ kana kibaruyaw a bɛ se ka faamuyali k'a la cogo min na an balima kerecɛnw an b'a f'u ɲɛna sa ko Ala ka Noël seli diya k'Ala ka san wɛrɛ ta yira an na vraiment surɔ Amara an ye suntigɛ modèle dɔ kɛ yan aw kun tɛ yan an teri kerecɛnw an n'olu de jɛra ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ parce que olu tun ta bɛ ban anw bɛ continuer ma kɛ a kɔni ɲɛna kosɛbɛ parce que an ka an terikɛ dɔ bɛ yen Ambroise ale ye pasteur ye ale nana ka na bon an yɛrɛ ka an filama ɲɔgɔn dɔ ale fana ye alimami ye donc an y'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn n ye min kɛ bureau terrasse kan anw silamɛw selila ye kerecɛnw ka bato kɛ dumuni kunna nka an bɛɛ jɛra ka sun tigɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a fɔ Ala ka san wɛrɛ ta yira an na parce que an bɛɛ ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ an k'u famana ɲɔgɔn ma bon bɔlɔlɔ sira kɛlen k'a to bi an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an y'a sun tigɛ kɛ gundo la pour que k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko san wɛrɛ ta k'Ala k'o yira an na n'Ala n'a kira sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka jamana in kolo suma dugawu kɔni kɛra dugawu kɛra dɛ dugawu caman de kɛra jamana ye a kɛra jamana ɲɛmaaw ye basigi ni lafiya bɛ se ka na cogo min na jamana kɔnɔ Mali yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min a dugawu kɛra silamɛ diinɛ maaw fɛ a kɛra kerecɛn diinɛ mɔgɔw fɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ jamana ye a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18 waati